Anga togoda ni marabolo kibaria hukumu kona na mta segu ka ufi segu jakulumbe no ye mogoya dambe tonyi ulu ye jolidike sibiri temene jolidi akekun yesa wolo masiri tababu sega demetro mina segu na marabolo na tengundugu na bulumada dugu bela jele kona na nyina santa uyo ke ga keta siblai kanyeshi anga ministry mano oye ministry d'état général d'armée Sadio Kamaraye ala ale nga kalfam na ala abril kalo tle muga ani duru samba flan muga no woro mi nye ni jolidi nye segu era kona na sa ni ashi segi nai segu ka ube jolidi ka tantuko la ya sa tuka mina armée ale saga de metromi fala e bafla be ka ufe anunye kiwari di dogo ko ngonna na kasiga ka ira saga fogo mi nye bafla be bi ka bo tintila ka ufe kana babaroto falai la fia dona bara la baki kera flai baki flana ngoni ale bara damine ba sanfɛ min ye nin kalo in tile 22 ye o y'a to sa ko banda jele me ka teriya ni waati na mobili caman be olu sera ka tɛmɛ ba fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maanifinw bolo minɛnw ye olu fana bɛ ka tɛmɛ cogo min na o bɛ ka tɛmɛ ten sɔrɔsilakaw olu kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana basigi ni lafiya kɔnɔna na maa minnu tɛmɛna n'olu ye waatinin kɛ fala ye ko ka bafulabɛkaw fo u ka sigiɲɔgɔn ɲumanya la an'u ka dunan bisimila ko ɲuman na ji ma dɛsɛ u la balo ma dɛsɛw la wa min ye minɛcogo ɲuman ye u y'o fana kɛ waati ninnu kɔnɔna na waati min na baki ko a kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ kayikaw fɛ yen kalanso min bɛ yen n'o sigilen don sa mɛtiriw tɔgɔ la mɛtiriw ka ɲɔgɔn san laban ɲɔgɔn dan olu baaraw daminɛna ye kununko yaasa ka se ka baara in dayɛlɛli kɛ sa IFM min tɔgɔ dalen don Cɛman Kulibali la n'o bɛ Kaye dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa enveloppe fɔlɔ taara dayɛlɛ gouverneur yɛrɛ fɛ na le brigade Musa Sumare ale kɔni ye enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ sa ka sujet kun fɔlɔw di ɲɔgɔndan in ale kɔni bɛ ka kɛ Kaye cogo min na a bɛ ka kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ école karamɔgɔ olu fana ka kalanso ɲɔgɔndan don kajolokaw fɛ maa 48 olu tilara kalan na musow olu de ka ca kosɛbɛ cɛ 3 b'a la sa min ye kajolo ɲɔgɔndɛmɛ so min bɛ yen o kɔni baara ninnu kɛra o kɔnɔna na rasa ka bɔ ko sibiri tɛmɛnen min ye lakɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɛlen ministre so min bɛ baara ni baara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ka bɔ ko n'u ye maa 40 kɔni sa Sikaso marabolo kɔnɔna na sa k'olu sera ka kalan kɛ finikala bɛ a la min ye fini dilan bɛ a la mansin minnu bɛ fini kala k'o ladon ka ɲɛ o fana bɛ a la ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'olu bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye bi u tilalen kɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min fana bɛ olu fana ɲɛmaw fana y'a yira sa ka fɔ ko nin na kɛ ɲuman ye olu bolo sabula a na dɔ fara olu ka jama kan yɔrɔsokaw fɛ denmisɛnw tɔgɔladon ɲɛnɛmayali baaraw olu sigira sen kan min ye mara ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen minisiri so min muso ni du ni denbaya kunna o bolofaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔli kɛra somaw ye sa denmisɛnw ka hakɛ ko la denmisɛnw bɛ se ka laminɛ cogo min na ka ɲɛ an'u ka kalanko n'u ka kɛnɛya ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dɔgɔkun kelen a yira sa ka fɔ denmisɛnnin 100 ɲɔgɔnko kɔni olu yera ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan min ye seko ni dɔnko ta nasiraw fɛ sa ani fɛɛrɛ ɲumanw ale ni senfili ni bolofili ka taa fara jeu concours kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka don in ale ɲɛnɛmaya fala ye n'an bɔra an ka togodaw la sa